bololo sira kelen la bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ale ma sanga n'a ka wagati nabaw sika an ka kunnafoni ka ale ma kɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se juma ma Mali kunnafoni jabarani so kelen la bɛɛ lajɛlen kan an b'aw ladɔniya k'a fɔ ko bi ye marisi kalo tile 27 ye san 2024 kunnafoni ale waati selen ni ayo bisimila. Kunnafoniyaw ni ka olu daminɛni an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goita ale ka kunnafoniyaw olu ye Asimi Goita ale kɔni ye laada ni ka o la tile marisi kalo tile 26 san 2024 n'o bɛnna don kɛrɛnkɛrɛnnen ma sa ni o ye journée de martyr ye o hukumu kɔnɔna la sa fɛn min ye jiri feere a ye o kɔni da martyr ninnu olu ka monument o kɔnɔna la a yɔrɔ la sa fɛn min ye an ka ministre ɲɛmaa ye n'o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la ka taga se CNT ɲɛmaa fana tun bɛ yen nɔ ale ni gouvernement ma caman olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la colonel Asimi Goita a ye kuma ta a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko tasibila kan ka kɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu y'u nin di jamana ale ma o kɔnɔna la sa a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw olu ma ka tila k'a yira k'a fɔ ko an ka jamana ale bɛ démocratie kɔnɔna na ɲinan y'a san 33 de o foli o kan ka kɛ colonel Asimi Goita a ka foli belebeleba a y'o ta ni ka ɲɛsin maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka sababuya kɛ Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la ni wagati in na a tila tuguni ka foli kɛ ka ɲɛsin sɔrɔ bosobaw olu fɛnɛ ma olu minnu ni u y'u jɔ sunkalo ale kɔkɔrɔ walasa ka se ka maliyɛndenw bɛ se ka lafiya sunkalo ale kɔnɔna la cogo min na foli taara tuguni ni ka ɲɛsin gouvernement ma olu fɛnɛ ma a y'a yira k'a fɔ ko maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ maliyɛndenw ka u bolo di ɲɔgɔn ma jamana ale ye ɲɔgɔn dɛmɛ o de ye halisa Mali bɛ o de kɔnɔna la. An bɛ to colonel Asimi Goita ale ka kunnafoniyaw kɔnɔna la layidu min ni a y'a ta jamana kɔnɔdenw ye k'a yira k'a fɔ k'a ka sara kɔni a bɛ o dɔ ta ni ka dɛmɛ don maa minnu bɛ yen nɔ ni jogo dɛsɛ bɛ u la ka se ka ji ɲuman ni ka o d'olu ma cogoya min na a ye o layidu dɔ ni ka o timɛ groupe scolaire CB1 sɛbɛnnikɔrɔkaw olu fɛ yen nɔ a ye jibono kurakura ni ka o di olu ma walasa denmisɛn ninnu bɛ se ka ji ɲuman sɔrɔ cogoya min na a bɛ san 30 bɔ bi fɛn min ye denbaya min ni ale bɛ wele ko Fofana na olu de kɔni tun bɛ ji di ni denmisɛn ninnu ma ni o y'u ka kɔlɔnlaji ye walasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ jiko la cogoya min na an bɛ se k'a fɔ ko nin ye jiko gɛlɛya kɔni nin ye o bannen ala ni colonel Asimi Goita ale sababuya. An ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinin bɛ kɛnɛya koɲɛ olu ma ni o ɲɛmaa ye colonel Asan Bajalo Ture ale ni a cakɛɲɔgɔn ni o ye minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinin bɛ kalanko koɲɛw ma ka taga se diinɛ koɲɛw olu fɛnɛ ma ka taga se fonction publique fana ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ terrain saba ale kɔnɔna lafiyabugukaw olu fɛ yen nɔ ka taga fɛn min ye boloci baara min ni ale bolodala ka taa o kolomukari a kɔnɔna la sa boloci min ni ale kan ka kɛ ni o de ye ɲɔni ni rubéole ye o kan ka kɛ an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na denmisɛn maa 9,000,000 olu de bolo ka kan ka ci denmisɛn minnu n'olu si bɛ t'i jɔ kalo 9 ka taa se san 14 ma ni boloci in bɛ ɲɛsin olu de ma. Kanjabana n'an k'ale ma ko meningite ale yira an ka jamana o kɔnɔna la a yira maa 6 o bɔɲɔngo de la Gawokaw fɛ yen nɔ ani an ka faaba kɔnɔna o la nin kunnafoniya in kɔni ale dira kɛnɛyaso ɲɛmaa ma olu fɛ ko b'a laɲini jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ ka i hakili to i yɛrɛ la walasa ka se ka dankari nin bana in na cogoya min na. Marisi kalo tile 25 san 2024 fɛn min ye Rassemblement pour le Mali ye ni o ye RPM ye ni ale ɲɛmaya bɛ Boubacar Tireta ale bolo ala ma hinɛna an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ la n'o Ibrahim Boubacar Keita ye nin parti tun ye ale ka parti de ye marisi kalo tile 26 san 2024 u y'a yira k'a fɔ ko de kɔni tun bɛ dansigi cɛmancɛ fanga ale la ni o ye transition ye ko k'a ɲini colonel Asimi Goita ale fɛ k'a fɔ ko u ka fanga kɔni ni ka o segin fintigi gansan mɔgɔw ma u kɔni bɛ kalo 6 ni ka o de di colonel Asimi Goita n'a ka mɔgɔw ma u ka se ka fanga ale lasegin so. Sibiri
samedi tɛmɛnen fondation Frédéric Ebert Sitifungo ale ye a ka rapport d'enquête ni ka o bila kɛnɛ kan ni ale bɛ wele ko Mali Met a y'a da kunnafonidilaw olu tulo kan ni baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen a ye a labɛn janvier kalo tile 5 tɛmɛnen ka taa se a tile 17 ma san 2024 a y'a yira k'a fɔ ko maliyɛnden 197 de bɛ yen nɔ minnu ni olu ɲiningara n'u y'a yira k'a fɔ ko u ka danaya kɔni bɛ Urusi jamana ale kan ka se ka dɛmɛ don anw ka jamana ma walasa an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ an ta ye cogoya min na Mali Mɛtiri olu ka baara kɔni o ɲɛsinen bɛ ka se ka maliyɛndenw hakilina ni ka o dɔn ka ɲiningali ni ka o tɛngu la u bɛ a baara la kabi san 2012 laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye laɲini ye o de ye walasa maliyɛndenw hakilina bɛ se ka sɔrɔ. Tɛnɛndon marisi kalo tile 25 san 2024 sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 10 o wagati mɔptikaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye karɔgɛlɛntinɛ tigilamaw ye olu kɔni ye bingani wale ta ni ka an ka ba polisilakaw dagayɔrɔ ni ka o sɛgɛrɛ a kɔnɔna la sa an ka ba polisilaka maa 2 olu kɔni bɔnɛna u ni na kelen bɛ yen nɔ o jogina an bɛ dugawu kɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu tayana ala ka baara dali nɔgɔya ye maa min bɛ yen nɔ ni ale jogina sa ala ka nɔgɔya k'a ye. Tunga lafiya ka san 2024 programme e maa min bɛ yen nɔ ko terrain t'i bolo terrain bɛ tunga lafiya bolo banangɔrɔninkaw fɛ yen nɔ terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier de 15/20 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo kalo euro wari 573 awɔ euro wari 573 fo san 1 o kɔnɔna la walima euro wari 380 kalo 18 kɔnɔna la terrain yɛrɛ musaka ye sefa wari $4,100,000 ye n'i tilala terrain sarali la terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye e maa min fana bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo i bɛ fɛ k'a jɔ a musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se k'i sen don tunga lafiya ka tɔn na ni o ye pari ye n'o ye sojɔ tɔn ye o tuma la san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna villa simple ale ye $26,000 ye a tɔn wari ye euro wari 580 ye étage duplex ale ye $42,000 ye a tɔn wari ye euro wari 780 ye n'i bɛ fɛ ka i tɔgɔ sɛbɛn a wele an ka nɛgɛjuru sira la e maa min fana bɛ yen nɔ ko appartement ka di ye tunga lafiya bɛna appartement kɛ banangɔrɔninkaw fɛ yen nɔ appartement sɔngɔ ye $24,000 ye i bɛ se k'ale fana dɔgɔdɔgɔnin sara euro wari 720 fo san 4 o kɔnɔna la awɔ san 4 tunga lafiya nana tungaranke olu lafiyali kama o tuma la an ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 00223 72 18 42 47 walima 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka laɲini ye fɛn min ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ ka se ka so kelen-kelen sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la. Dɔgɔjɔlaw ka bolimafɛn sen 3 min bɛ yen nɔ n'an b'ale wele ko katakatani u taatɔ Baɲangara dɔgɔjɔ o la sa tɛnɛndon marisi kalo tile 25 san 2024 jɔn bolo ale ni teguru ni ɲɔgɔn cɛ maa mana fɛntigi lakodɔnbali dɔ kɔni ye bingani wale ta ni ka u sɛgɛrɛ a bingani wale kɔnɔna la sa maa 2 olu bɔnɛna u ni na a 6 olu jogina u tila tuguni ka u bololaminɛw ka caman tiɲɛ olu la yanni o don fɛnɛ cɛ sa tile kelen o kɔnɔna la fɛn min ye sifinaka dɔ ye ale fana kɔni tayana ka sababuya kɛ banbagaci wale tigilamaw kɔni mugujugu ni ka o jan do dugu jukɔrɔ ni ale kɔni nana yɛlɛ o kan ni o kɛra a sata ye a kɛra Gundaga sigida la. marisi kalo tile 25 Burema dugulakaw olu kɔni ye groupe électrogène kura ni ka o sɔrɔ groupe min ni a bɛna kɛ sababu ye ka se ka u ka kumaɲɔgɔnya bɔlɔlɔ sira fɛ ni ka se ka o nɔgɔya cogoya min na u ka warici sira fana bɛ se ka nɔgɔya ni o ye Orange Money cili ani a tali ka sababuya kɛ nin groupe ko de kɛra sababu ye sa n'u kɔni tun tɛ ka se ka u ka connexion ka o sɔrɔ ani ka tila tuguni ka u ka wari ni ka o ci damu o kɔnɔna la cogoya min na k'aw hakili jigin k'a fɔ ko gunamukaw kɔni olu ni nɛgɛjuru sira kɔni cɛ kabini février kalo tile 17 tɛmɛnen o bɛ u ni o cɛ u ka groupe électrogène kɔni ale kun tiɲɛnen don o kɔnɔna la ala ni u ka dugu marabagaw an'u ka bolodi ɲɔgɔnmaw olu kɔni ye u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa gunamukaw olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na. Kunu marisi kalo tile 26 san 2024 fɛn min ye Amadu Sanogo ye ni ale ye protection civile Sevare o ɲɛmaa ye ale kɔni bɔnɛna a nina a ka so o kɔnɔna la kunu sɔrɔ sokurakaw olu fɛ yen nɔ maa mana fɛntigi lakodɔnbali dɔ olu fɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka baara dali nɔgɔya ye.
Yana nga kunnafoni datugu an bɛ taa kɔkan kibaru la o ye ladala ko ye an ka kunnafoniya ale kɔnɔna la a ma dogo maa si la k'a fɔ ko kari tɛmɛni marisi kalo tile 24 san 2024 ko kɛra senegalikaw olu ka jamana ɲɛma kalafili o ye jamana ɲɛma kalafili min yɛrɛ ni ale jamana ɲɛma o kɛra Basiru Jɔmaye Fayi ye an bɛ se k'a fɔ k'ale de ye Senegal jamana ɲɛma kura ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi Senegal jamana ɲɛma kɔrɔ ni o ye Macky Sall ye ale kɔni ye foli kɛ ni ka ɲɛsin jamana ɲɛma kura ale yɔrɔ la a tila tuguni ni ka foli kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw olu ma ka sababuya kɛ fɛn min ye kalafili ye ale tɛmɛna hɛrɛ ani baden na. An bɛ taa Faransi jamana ale kɔnɔna la Faransi jamana ɲɛma ni o ye Emmanuel Macron ale y'a yira k'a fɔ k'ale kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ ka sababuya kɛ k'a bɛna baara kɛ ni Basiru Jɔmaye Fayi ye ni ale kɛra Senegal jamana ɲɛma ye kari don marisi kalo tile 24 san 2024 a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin jamana ɲɛma kura ale ma. Kunnafoni da tuguni Niger jamana ale kunnafoniya o ye Niger cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ni o ye General Abdrahamane Tiani ale ni Rusi jamana ɲɛma o ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya nɛgɛjuru sira o fɛ kunu tarata donya o la ni o ye Vladimir Putin ye kuma ɲɔgɔnya ale fanba bolila fɛn min kan o de ye Rusi ale ni Niger ka bolodi ɲɔgɔnma baara kɔnɔna o hukumu ye a sira fɛ sa fɛn min ye Niger jamana ɲɛma ye a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin Rusi jamana ɲɛma ale ma ka tila tuguni ka tasibila kɛ ni ka ɲɛsin a yɔrɔ la ka sababuya kɛ bingani wale min na a kɛra karɔgɛrɛntinɛ tigilamaw fɛ a ka jamana o kɔnɔna la a ye o tasibila kɛ ni ka ɲɛsin a ma u ka kuma ɲɔgɔnya ale sen fɛ sa fɛn min ye Niger minisiri ɲɛma ye ale tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la ni o ye Ali Mahamane Ali Nazena ye ani minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ u ka sɔrɔla don ma ni o ye General Salifu Modi ye ka taga se u ka jamana kɔnɔna minisiri o ma ka taa se lakana minisiri o ma ni o ye Mohamed Tumba ni ale ye u ka chef diplomate ye Bakari Yawu Sangare ale fana tun bɛ kuma ɲɔgɔnya ye ale sira o fɛ. Yana an ka kunnafoniya an ka o datugu sa ni wagati in na kunnafonidila bɛɛ lajɛlen dusuma kasalen don ka sababuya kɛ fɛn min ye Amagere Okobara Dolo ye ni ale ye kunnafonidila kɔrɔ ye Amapu ale ni ORTM ka jɛɲɔgɔnya ale sira fɛ segukaw olu fɛ yen nɔ a tayana kunu marisi kalo tile 26 san 2024 segukaw olu fɛ yen nɔ a ka janaja olu bɛɛ lajɛlen kɛra kunu kelen na nɛgɛ kanɲɛ 16 tɛmɛnen ni sanga 30 ye wagati min na a yɛrɛ ka so segukaw olu fɛ yen nɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka baara dali nɔgɔya an ka banbagatɔ bɛɛ lajɛlen ye. Jamana alisa ala ka ale basigi ala ka an ka jamana ala ka bɔ a jugu bolo jugu bɛ fan o fan fɛ n'u bɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma an y'a ɲini masa ramani fɛ bi sunkaloba in bonya kama an ka jamana ye ala ka tɔɔrɔ ta ka bɔ ale kan jamana ala ka ta fanga di jamana marabagaw ma jamana ye ala ka kanu don jamana kɔnɔ den kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na tunga lafiya di anw ka kunnafoni ale jɔyɔrɔma dondoba ye nin wagati in na terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo banankɔrɔninkaw fɛ yen nɔ terrain bɛ Sebenikɔrɔ terrain bɛ Sabalibugu kuranin fo ka taga se Katikaw olu fɛ yen nɔ e maa min fana bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo i bɛ fɛ k'a jɔ a jɔ wari bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen i sen no tunga lafiya ale ka so jɔ tɔn na walasa i bɛ se k'i ka so dɔgɔdɔgɔnin jɔ ka sɔrɔ i ma wari bɛrɛ bɔ i b'a jɔ fo san 6 o kɔnɔna la dɔgɔdɔgɔnin sara o la tunga lafiya de bɛ se ka o k'aw ye o kuma la aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan ala ka sunkalo tɛmɛ ko ɲuman de ne ni aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma.